basketi sanfɛ cɛliw o farafinagun ɲɔgɔndan ba fila minnu bɛ musomanu ani cɛmanu kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 18 kan n'an ko afro basket U18 filles et U18 garçons. Mali musomanu ani Mali cɛmanu de y'a jɔnjɔn fila bɛ ta a kɛra Afrique du Sud jamana kan kunasini sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 na. Musomanu ka finali ɲɔgɔndan de fɔlɔ la ka tan o finali kɛnɛ kan Mali ye se sɔrɔ Nigeria kan. Mali musomanu kurubi 76, Nigeria musomanu kurubi 56. Jɔnjɔn min talen filɛ Mali musomanu fɛ u bɛ Mali ka afro basket U18 jɔnjɔn dafa 9 na. Jɔnjɔn 8 de bɛ u bolo. O kɔrɔ b'a yira kabini ɲɔgɔndan in daminɛna FIBA farafinagun basketi ɲɛmayaso fɛ Mali musomanu ye jɔnjɔn 9 ta ɲɔgɔndan 17 kɛnɛ kan min ye Mali cɛmanu ye. Halisa o kunasini sibiri Afrique du Sud jamana kan olu ye afro basketi cɛmanu ta jɔnjɔn ta. Finale la Cameroun cɛmanu bina Mali cɛmanu ɲɛkɔrɔ. Cameroun kurubi 51, Mali kurubi 6. Sibiri jɔnjɔn ye Mali cɛmanu ka afro basket U18 jɔnjɔn dafa 3 la. 2 de bɛ u bolo. Ka kuma halisa Mali musomanu kan minnu si ma tɛmɛ san 18 kan basketi kunda ɲɔgɔn tɛw ko don farafina. Yani u ka se kɛnɛ kan n'o ye farafina basketi faden kɛnɛ ye u ni u ka degeli karamɔgɔ tun y'a yira k'u bɛ taa ni jɔnjɔn ye ka segin ni a ye Mali la. O fana de kɛra farafina ŋanaw musomani kunda basketi bunagun kan u ye u ka sengola yira Afrique du Sud. Mali cɛmanu basketi tanaw minnu si ma tɛmɛ san 18 kan olu ma to kɔ. Mali musomanu kelen k'u ka jɔnjɔn ta cɛmanu fana dusura kosɛbɛ k'a yira ko ɲina san 2024 na u ni jɔnjɔn bɛ na Mali la. O fana kɛra farafina ŋanaw wɛrɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré, Kala Selido.